ye passé Dakar ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi wulada in na babu an b'o daminɛ ni arajo ni télévision kura minnu kan ka dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Aki ye ale tun ye bugunatigɛ sɛbɛn dɔ bɔ k'a yira k'a fɔ sa ko min ye arajo so ni télévision so min kan ka dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka dantigɛli kɛ o la arajo min bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma k'o ye arajo maaw bɛ jɛ ka arajo so min kelen n'o ye arajo associative ye ka taa se arajo commercial ma minnu bɛ wari ɲini ni publicité kɛ télévision so a yira sa k'a fɔ ko arajo 100 ani kɔ o de yamaruya kan ka di télévision 15 arajo so ka tɔn n'o ye Irtel ye ka taa fara min ye maison de la presse kan ale ni télévision so minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko min o baara min kɛlen filɛ nin ye Aki fɛ nin ye o tɛ olu fɛla ye sabula olu y'a ye k'a fɔ min ye Aki a ye ŋaniya min ta ka baara min kɛ nin ye olu ma labɔ a kalama min ye baara kɛcogo kɔrɔlen min bɛ yen ni ka fɛnw sara ɲɔgɔn na n'u ni Aki b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ni sen ta a ma taa o sira fɛ
wa min ye sariya minnu fana filɛ nin ni aki kelen filɛ nin k'olu ta k'a yira k'a fɔ ko ka baara kɛ ni o ye u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni t'u yɛrɛ ye aki ale ka laɲini kɔnɔna na min ye jɛkulu ninnu ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka tɔndenw b'a fɛ sa minisiriso min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ kunnafonidi ko kunna u n'o ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛ yaasa min ye aki ye laɲini min kɛ nin ye o bɛ se ka lasabati cogo min na o de la sa u ko k'u b'a ɲini sa premier ministre yɛrɛ fɛ ale ni maa bɛ yen n'o bɛ se ka nɔgɔyali kɛ nin ko in na olu k'u da don a la ko nka waati min na olu sigilen kun sa k'a yira k'a fɔ ko min ye laɲini mun kɛra yaasa u ka se ka sabati aki ale bɔra sa k'a yira k'a fɔ ko min ye arajo yamaruyalen an ka jamana kɔnɔ ko appel kɛ n'a fɔ ma ko appel à candidature u ko ko o min kɛlen filɛ nin aki fɛ nin ko bɛ komi bɔforola kuma ka ɲɛsin olu ka tɔnjɛkuluw ma aki ko a ye min kɛ nin ye sa ko o tɛ bɛn olu ma bi o tɛ bɛn olu ma sini sabula min ye baarakɛɲɔgɔnya ni bolo ni ɲɔgɔnma ye sa o de kɔni bɛ olu ni aki ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn min n'a fa sirila bi avril kalo tile fɔlɔ a yirala sa k'a fɔ ko u ye dɔ di an ka kunnafonidi minisiriw ye kelen ci ale ma minisiriso min fana bɛ yen n'o bɛ mara kama bɔli kunna ka dɔ ci o ma sɔrɔ minisiriso ka dɔ ci o ma jɛkulu minnu ye sɛbɛn tɛgɛnɔ bila sa o ye irtel ye amatel access appel mali ani urpm olu de ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na sa ka bɔ maison la presse yɛrɛ ale yɔrɔ la an b'a yira o la sa k'a fɔ baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu bɛ bi na hôpital Gabriel Ture kɔnɔna na olu kɛlen don ka baarabila kɛ baarabila in kun yɛrɛ ye mun ye o ye sa k'a yira k'a fɔ min ye u ka Burulayi Samakɛ n'ale ye professeur n'ale bɛ baransi la o de y'a to ni baarabila in kɛra an bɛ taa Gabriel Ture kɔnɔna na maa dɔw sera ka don yen ka taa yɔrɔ cogoya lajɛ baarabila kɛlen don ka degun min se yen bi an ka taa o lajɛ. Gabriel Ture mun mɛn mɔgɔ si tɛ ko docteur dɔ ni tenitigi dɔ de kɛlɛla fɛn ko la a tɔgɔ terrain ko foncier ko la o ye docteur kɛ minɛ k'a datugu juge y'a minɛ k'a datugu a filɛ nin mɔgɔ si u ye mɔgɔw to fɛn na dɔrɔn ko baara bila an bɛ Gabriel Ture la yan an sigilen dɔrɔn ko grève a bɛ sɔn mɔgɔw ye tige ta ka fɛn bɛɛ ta ni ye kɔlɔkɔlɔ mɔgɔ tɔɲɔ Asimi nin ye maaw tɔɔrɔ walahi a bɛɛ ni Ala cɛ hali ni nin bɛ kɛ sa u man ka mɔgɔw ka tige minɛ ko après aw bɛ taa grève la kɔrɔbaw sigilen filɛ an y'an sigilen to dɔn ko grève ko docteur dɔ minɛra ni ye kɔlɔkɔlɔ mɔgɔ tɔɲɔ an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la ne y'a ye donc directement u ye baara bila mɔgɔw nana urgemment ko docteur ye baara bila a ma kɛ baara ye mɔgɔw bolo grève sans préavis yɔrɔnin kelen ka taa grève la mɔgɔw lajɛ tɔɲɔnen joli bɛ yan mɔgɔ tɔɲɔnen caman de bɛ yan a filɛ nin kɛra baara ye mɔgɔw bolo kabako don y'a ye mɔgɔw t'a dɔn u b'a kɛ cogo cogo caman yɛrɛ taara so ka i ye tige ta dɔn u nana ko grève y'a ye. N'an bɔra hôpital de Gabriel Ture kɔnɔna na sa école karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye chrétiennakaw ka kalanso karamɔgɔ ye kalo 2 sara olu kɔni juru bɛ bi o ma se ka sara o hukumu de la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko bi kɔni k'u tun bɛna baara bila o boloda Bamakɔ fan caman fɛ ani chrétien kalanso bɛ yɔrɔ yɔrɔ la n'u ka sara min bɛ yen n'o olu ma kɛ marisi ale ni février kalo tɛmɛnen école karamɔgɔ ninnu y'a yira fana k'a fɔ ko degun caman b'olu kan nin waati in na sabula olu ka laɲiniba minnu bɛ yen ni o ye u ka sarakow ye olu tɛ se ka sigi bɔlɔ kelen kan o hukumu kɔnɔna na sa u kɔni y'a yira sa k'u dusuma kasalen de bɛna baara bila in kɛ yaasa sara min fɔlen filɛ nin ye ale bɛ se ka di u ma cogo min na Gawokaw fɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye dugudentɔnw ye olu farala ɲɔgɔn kan kunun ko ka barosigi kɛ barosigi min senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ jɛkulu caman yera kɛnɛ kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra INTM ale jabala la Gawokaw olu fɛ yen kɛnɛ kan sa u kɛlen ka kumaw bɛɛ lajɛlen ta sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye DDR min bɛna daminɛ dɔ ka di Gawo ma ni o ye kota ye o ka sigi Gawo tɔgɔ la Gawokaw y'a laɲini fana k'a fɔ ko sira min bɛ bɔ Gawo ka taa Seware ani sira min bɛ bɔ Ansɔngo ka taa Gawo ka bɔ Gawo ka taa Ansɔngo ko o lajɛ basigibaliya min bɛ bi ani sɔngɔw gɛlɛyali jiko ni kuranko u ko k'o fana lajɛ
min ye jɛrɛ in kɛnɛ ka sa u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ hakililajigi kɛ min na o ye k'a fɔ min ye Abdul Aziz Ibrahim ye ale ka kuma kɔnɔna na a kɔni y'a ɲini cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na sa gouverneur fɛ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Haut Conseil islamique ɲɛma k'olu fana fo olu kɔni ka laɲini ye nin ye u bɛ min ɲini sa o ye k'a fɔ DDR ko min sigitɔ filɛ sen kan nin ye Gawo ka niyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ a la min ye Gawokaw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔna na sabula jɛkulu caman bɛ yen bi min ye groupe d'autodéfense caman fana ye olu fana bɛ Gawo kɔnɔna na o caman kun sigilen don ka nin waleya in k'ale kɔni kɔnɔ o b'a ɲini sa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ marafatigi fɛn fɛn bɛ Gawo kɔnɔna na o bɛɛ ka kɛ sababu ye zen a bɛɛ ka marafa bila yaasa ka don wolomasiri tabaw olu ka gun o kɔnɔna na Mali Burkina Niger olu ye AES jɛkulu ye jɛkulu min sigira ni a mɛnna ni waati laban in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko musaka ko kɔni o bɛna kɛ AES la AES ye baara belebeleba caman boloda o de la sa jamana saba in kɔni y'a yira sa k'u ka douanelakaw bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan sa in kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko taxi ko ta na sira fɛ fu buruburu 5 o kɔni bɛna boli mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ minnu bɛna ni minɛn ye AES jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu sen tɛna yaala sa o y'u yɛrɛ jamanaw ka minɛnw ye ale ni fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ di u ma min furakɛliko ta na sira ye olu fana ta la ni ɲɔgɔn dɛmɛ sira minnu bɛ yen olu sen tɛ taxi in sarali la n'o tɛ n'o bɔra la min ye maa tɔ bɛɛ lajɛlen sa n'i bɛna kɔni sani feere hukumu de kɔnɔna na yan 100 siradala kɔni fu buruburu 5 o n'a fara i ka musakaw ye ka se k'o sara Burkinakaw fɛ yen olu ka jamanakuntigi ale ye labilali kɛ labilali min n'o ɲɛsira ka kɛ yafa sa ka se sɔrɔsi maa 21 ma maa 21 grâce in kɔni dira olu ma sɛbɛn min n'o o tɛgɛnɔ bilara ka ɲɛsin o ma n'o ye décret ye sa o kɔni fa sirila kabini mars kalo tile 24 nin tile laban in na sa maaw bɔra kalama kabini kari don a kuma cayalen don kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲininkali k'a la jɛkulu dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa 21 olu bɛ maaw fɛ sa maa minnu tun bɛ n'olu ye fangandaraki baaraw kɛ Burkina yɛrɛ kɔnɔna na yan san 2015 min ye nin waleya in ye sa yaasa ka se k'a sigi sen kan n'o ye grâce in ye sa jamanakuntigi ale y'i sinsin min kan o y'u ka sariyakisɛ min bɛ yen n'o ye 15 Assemblée nationale ka tɛmɛ mɛ kalo tile 9 san 1961 san u y'a yira sa k'a fɔ ko o min sigira kabini Haute-Volta fan na sa u y'o tali kɛ o la miiri ni hakili jagabaw fana nana yira k'a fɔ sa min ye nin waati in na maa minnu kofɔlen filɛ nin Burkinakaw yɛrɛ fɛ yen n'u caman minɛnen kun don ka bila kaso la a dɔw kun ka kaso banna u segira ka taa kɛlɛkɛ dagaw la u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la nka bilennen n'u kunna k'a yira k'a fɔ ko yafama k'u b'a ka sababuya kɛ coup d'état ko ye maa 60 ɲɔgɔnna olu de kɔni kun minɛnen ninnu ko in na Gilbert Diendéré ale bɛ a la ale bɛ kaso la sabula fɔra k'ale ka san 20 kaso kɛ min ye san 10 kaso ye Jibril Basole o bɛ ale nɔ kan nka ale kɔni ye dugu bila pewu waleya in senfɛ n'o ye fangandaraki ye sa maa 15 de sara maa 250 olu de jogina waleya in y'a to fana min ye maa 80 sa sɔrɔsi fara sivili kan ani politigimɔgɔ olu bɛɛ lajɛlen k'u minɛ ka bila kaso la ka tila ka u kiiri san 2019 tribunal militaire ale fɛ yaasa sa ka se ka wuli fɛn kɔni wuli ka b'u sen kan sa kun ka sa yira k'a fɔ ko maa 63 kɔni olu tun bɛ nin ko in kɔnɔna na nka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka kaso olu banna dɔw taar'u ka so caman bɛ bi o y'o sɔrɔsiw ye olu bɛ kɛlɛdagaw kɔnɔna na yaasa ka se ka nin ko in ta ka bɔ u kun kan sa n'o ye k'a fɔ ko yafama kuma fiyewu o de la ko jamanakuntigi ale ye nin ta Maroc jamana ɲɛmaa ale fana ye maa 1000 ni kɔ kɔni k'a fɔ Ginekaw fɛ yen Gine jamanakuntigi n'o o ye Mamadu Doumbouya ye ale ye yafa kɛ Musa Dadis Camara ma k'a yira k'a fɔ sa Musa Dadis Camara kɔsa in na kiiri min kun sigilen don ale tɔgɔ la Burkina Ginekaw fɛ yen o kiiri in o tun y'a yira sa k'ale ka san 20 kaso kɛ sabula a yira k'a fɔ k'a nɔ minɛna maafa la bingali ale ni kojugu damantanw Dadis furancɛla fanga ale dun y'o ɲɛmaya fana kɛ a yirala sa k'a fɔ nin waati laban in kɔni na fari man di a la a ka denbaya maaw kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ nka duguden tɔn dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko bilali ma bɛn olu ma ale ni fasoden dɔw minnu y'a yira k'a fɔ ko ɲangata sera ka se olu ma Ganakaw fɛ yen ka furakɛli kɛ ni bɔlɔlɔ ye ka furakɛli kɛ ni mansinw ye k'i to yɔrɔ jan fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko télémédecine k'o bɛ ka ɲɛ sɔrɔ dugudenw caman kɔni olu ka furakɛliw bɛ ka kɛ k'u to yɔrɔ jan fɛ min ye kunun ni kunnasiniw fɛ an ka munumunu salo la sa an y'a ye k'a fɔ mansin ninnu kɔni caman sigira Gana dugu caman kɔnɔna na Akarakaw olu ka dɔgɔtɔrɔsoba yɛrɛ la bi n'i taara yen maaw bɛ se ka furakɛ k'u to yɔrɔ jan fɛ jateminɛw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baara in ye ale bɛna fisaya kosɛbɛ wa ɲɔgɔnna o fana kan ka boloda Burkinakaw yɛrɛ fɛ yan Burkina yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko in kɔni ye jubaju yɛrɛ fɛ se sɔrɔ yɔrɔ caman na hali Mali yɛrɛ kɔnɔna na waleya in a bɛ sen n'a ye ka baara kɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔya baara ye k'ale kɛ k'i to yɔrɔ jan fɛ min ye bɔlɔlɔsiraw fɛ
a kɔni baaraw bɛ senna Mali la. Nizeriyakaw fɛ yen bana jugu dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko lasa in kɔni maa 118 o de fatura k'a sababuya k'a ye ni kalo 3 laban in na. Nizeriyakaw ka banaba kunbɛ yɔrɔ minnu b'u ka jamana kɔnɔ sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko bana in yɛrɛ a kɔni waragatalen don olu ka fan fɛ kosɛbɛ nka u siralen don sa bana in kana na walagata ka taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ o la sa diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu bɛ n'u ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma welewele da o dalen don ale ma nin waati na Nizeriya bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka Nizeriya ka se ka bana in ka se ka kunbɛn min ye Sudankaw fɛ yen sa jamanakuntigi min bɛ yen n'o ye u ka general ye n'ale yɛrɛ bɛ fanga la bi a kɔni n'a nɔfɛmaw y'a yira sa k'a fɔ kɔni jɛkulu min tun bɛ yen n'o ye jɛkulu marifatigiw ye minnu tun ye fanga yɛrɛ ta ka u ka président sigiyɔrɔ minɛ k'olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ Khartoum kɔnɔna na n'o y'u ka faba ye Mohamed Hamdan Dogolo ale yɛrɛ kɔni y'a yira sa kɔni k'a fɔ k'a tɛ sɔn fiyewu sigi ka fɔ ka kɛ ale ni general ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula ko a bɛ t'i labɛn ka na ko ni Ala sɔnna ma k'a bɛ na ko ka na dugu in ko k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ko general k'i sigi ko daba ye ko sunɔgɔ tɛ a ye Gabɔnkaw fɛ yen min ye cɛbɔw n'o ye maa 8 ye olu kɔni bɛ yɛrɛ kofɔla bi Gabɔn kɔnɔna na maa 8 minnu bɛ yen n'olu kan ka taa jamanakuntigi kalata la sa nin kalo in tile 12 olu kɔni bɛ yɛrɛ kofɔ la min ye Gabɔn jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Brice ye sa ale kɔni ta kɛlen don dɔn ye yɔrɔ caman na arabu dɔn diski dɔn a kɔni taara yɔrɔ yɔrɔ maa min a bɛ dɔn kɛ kosɛbɛ hakilina min b'a la a ye k'a yira sa k'a fɔ k'u kana to ko kalata in ka tɛmɛ nin kalo in tile 12 kan dɛ u ka bɔ i ko jamakulu k'a kɛ tako kelen ye yaasa baara minnu bilalen sen ka furancɛla fanga la a bɛɛ lajɛlen ka se ka to sen na hali bi Maroc jamanakuntigi selinicinin hukumu kɔnɔna na n'o ye Wura Mohamed Sisi ye ale ye maa 1533 kasoladenw na sa k'olu labila min ye maa 1203 ye olu da kɔni tun bɛ kaso kɔnɔna na nka dɔw bɛ olu fatura yafa kɛra dɔw fana ma k'a yira sa k'a fɔ maa minnu tun bɛ n'olu caman minɛnen don ko f'u si kaso a ye yafa kɛ olu ma ko nin b'a to sa bɛn ni kelenya basigi ni ɲɔgɔn faamu o bɛ don Maroc ale yɛrɛ kɔnɔna na Faransikaw ka politiki muso min bɛ yen n'o o ye Marine Le Pen ye a lakodɔnna sa k'a fɔ ko ale kɔni ye dunko juguya ni yuruguyurugu ta ka se faso nafolo ma maa minnu b'u bolo wasabulon kɔnɔna na n'u bɛ baara kɛ n'o ye assistants ye k'olu ka sarako maa caman tɔgɔ kun sɛbɛnnen don k'olu tun tɛ ka musaka in sɔrɔ walasa kununko u ka kiiri tigilamaw y'a wele sɔgɔmada in na ani su in na sa a yɛrɛ kɔni ye bɔli kɛ kunun sufɛ sa a ye bɔli kɛ télévision so caman na bi wasabulon fana kɔnɔna na fana a kuma cayara ye premier ministre ale ni ministre min b'u ka sariya ko kunna France olu bɛɛ lajɛlen welelen don min ye maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka tɔn o na to sen na nɔngini y'a yira sa k'a fɔ ko san 4 a kɔni bɛna o de kɛ sa min ye kaso o datugulen na san 5 a sen tɛ se ka don kalata ko foyi la nka n'a ka avocat n'a ka jɛkulu maaw kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ k'u bɛna weleli kɛ yaasa kiiri ale bɛ se cogo min na k'a lajɛ k'a yira a bɛ se ka lakurakuraya cogo min na ka kiiri segin ka k'a kan ale ka laɲini ka se ka sabati Birimanikaw fɛ yen min ye dugukolo yɛrɛ a ye tiɲɛni kɛ maa 1700 ni kɔ o de ni tora a la diɲɛ seleke naani maaw bɛɛ lajɛlen wele ka wuli ka jɔ kɛ bi hali n'o y'a sɔrɔ furancɛla fanga de b'olu fana fɛ yen sɔrɔdasiw de bɛ fanga la yen n'u tun kɛlen don ka dugu bɛɛ lajɛlen datugu u ye welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma Chine olu kɔni nana ni minɛnw ye Thailandikaw olu fana nana n'a ye États-Unis ani mɔgɔ caman sanganso min ni o kɔni ye fo 30 ye sanganso min jɔkunda bɛ taa fo étage 30 la o de kɔni filila sa maa caman o de ni tora o senfɛ halisa ɲininiw bɛ sen na a yira sa k'a fɔ ko min ye manœuvre 40 ye olu kɔni dogolen kun don dingɛ dɔ kɔnɔ sa halisa o senw bɛ sen na diɲɛ bɛɛ kɔni wulilen don k'i jɔ sa ka Birimani k'ale dɛmɛ nin waati gɛlɛn in ale kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ Marokukaw fɛ yen sifin minnu bɛ yen n'olu si san 17 bɔ o ndolatiw o daminɛna kununko Maroc yɛrɛ ale ye se sɔrɔ 5-0 ale ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na sa o ye Uganda ye Burkina fana ye se sɔrɔ Cameroun ka 2-1 Mali ale bɛ don tulo na bi ani jamana wɛrɛw ni Ala sɔnna min mana sɔrɔ jaabiw la an na olu bɛɛ lajɛlen da tulo kan an b'a yira la sa k'a fɔ ko se kalo ye sa o tun bɛ maa min bolo n'o ye denbajala ye o tun ye Fatumata Kulibali ye n'an b'a wele ko FC ale kɔni taara Kalabankurakaw fɛ sa ka taa jabɔ kɛ ja min n'o bɛ tali kɛ sa n'a bɛ f'o ma ko san 1998 ani 68 murutili filimu in kɔni ale sigira sen kan sa Tumani Keyita fɛ ka taa yira denmisɛnninlakaw la seli ale hukumu kɔnɔna na ja in bɔli kɔni jara denmisɛnninlaka caman ye dutigiw caman olu fana tun b'a kɛnɛ kan min ye jabɔlaw yɛrɛ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye waleya in a bɛ tali kɛ sa kɛnɛ min sigilen don an ka jamana kɔnɔ ɲinan n'a kɛlen don ka fɔ ka seko ni dɔnko k'o ta k'o don bɛrɛ la k'a kɛ o san ye
wala me tali ko kɔnɔna na o seko ni dɔnko kelen hukumu kɔnɔna na sa Ablaye Konate nin kalo ye n'o ye avril kalo ye o den fajala o bɛ ale de kunna ale fana kan ka wuli ka jɔ kɛ ka baaraw kɛ a yɛrɛ ye bolo dali minnu kɛ dessin ni ɲɛgɛnko ta na sira fɛ k'olu yira maaw la Ablaye Konate maa falenba ye an ka jamana kɔnɔ palais de la culture a y'o directeur kɛ ka tɛmɛ conservatoire k'o directeur kɛ maa min don ale kɔni ka ɲɛgɛnw bɛ feere diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka sababuya kɛ a dɔnko a n'a faamuya cogo ye a la an b'a yira o la fana k'a fɔ ko min ye kurubi ye ale baara kɛra Sikasokaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen min ye waleya ɲɛ o fana bɛ tali kɛ san ɲinan san n'o ye seko ni dɔnko san o hukumu kɔnɔna na ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kurubi ye Sikasokaw ka dɔnkɔrɔ ye dɔn min don sa n'ale bɔra u y'a yira sa ko baara kunfɔlɔ daminɛlen gouvernorat kɔnɔna na u bɔra yen sa k'u kunda kaburu dɔ kan ka sɔrɔ ka taa min ye Mankurani taw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen munumunu salo kɔfɛ sa sufɛ sa u ka sɔrɔ ka na kɛnɛ sigi kɛnɛ min n'an bɛ jɛ ka taa o lajɛ ɲɔgɔn fɛ kurubi ale ɲɛnɛmayali la a n'a faamuyali la minisiri so min fana bɛ seko ni dɔnko kunna sa ale ka direction bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko yɛrɛ sinsinni kunna Alamuta Danjogo ale fana tun b'o kɛnɛ kan yen. Nin de bɛ dan sigi a ka wulada in na kunnafoni la kunnafoni minnu ni an y'olu d'aw ma Falaye Keyita k'ale fo k'a waleɲuman dɔn ani Keba Jalo n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan minnu ni si tɛ kelen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sini kɛnɛ lamɛn Ala k'a d'a ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.